Chers frères et sœurs en Jésus-Christ, que la paix du Seigneur soit sur chacun d'entre vous. Nous remercions le Seigneur qui nous a soutenus tout au long de la semaine, qui a pourvu à nos besoins et qui nous donne encore l'occasion de nous retrouver pour partager la parole de Dieu. Aujourd'hui, notre texte de réflexion se trouve dans 1 Samuel chapitre 17, les versets 42 jusqu'à 49. Mais d'ici là, prions avec Josué. Ye ato mati anganyo la jetuni ka ilame mati ka kuma senma barkama mimbeti ama ato oka ambalo mati ka anjija ila ka andili doya ila mati duba anye ni wakati la bonya beka dai toka amati Yesu Christ tokola. Amen. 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 Je disais que notre réflexion du jour se trouve dans 1 Samuel 17, 42 à 49. Faisons la lecture. Le Philistin regarda et lorsqu'il aperçut David, il le méprisa, ne voyant en lui qu'un enfant blond et d'une belle figure. Le Philistin dit à David, « Suis-je un chien pour que tu viennes à moi avec des bâtons ?» Et après l'avoir maudit par ses dieux, il ajouta, « Viens vers moi, et je donnerai ta chair aux oiseaux du ciel et aux bêtes des champs. » David dit aux Philistins, « Tu marches contre moi avec l'épée, la lance et le javelot. Et moi, je marche contre toi au nom de l'Éternel des armées, du Dieu de l'armée d'Israël que tu as insulté. Aujourd'hui, l'Éternel te délivre entre mes mains. Je t'abattrai et je te couperai la tête. Aujourd'hui, je donnerai les cadavres du champ des Philistins aux oiseaux du ciel et aux oiseaux de la terre. Et toute la terre saura qu'Israël a un Dieu. Et toute cette multitude saura que ce n'est ni par l'épée, ni par la lance que l'Éternel sauve, car la victoire appartient à l'Éternel et il vous livre entre nos mains. » Aussitôt, le Philistin s'est mis en mouvement pour marcher au-devant de David. David courut sur le champ de bataille à la rencontre du Philistin. Il mit la main dans sa gibecière, il prit une pierre et la lança avec sa fronde. Il frappa le Philistin au front et la pierre s'enfonça dans le front du Philistin qui tomba le visage contre terre. Dieu bénisse sa parole. Amen. Philistika ya fo Dauda yeko. Yala neye wuluye ko ibe gerene la ni bere ye wa. O Philistika ye Dauda danga ni akaboto fen toye. Ako fana ikanaya nena I sogodi sanve kono ani kungo kono warawma. Dauda ya fo Philistika ye ko ibe nane kama nimpa ni kala wala tama ani tamaye nga nebeta ikama ni kelebolo matigi Israel ka ala togoye iye ominen matigi na I donne bolobi nena ifra kai kungolo tige ka Filistika ka kelebolo su
di sanfɛ kɔnɔw ani kungo kɔnɔ waraw ma bi yɛrɛ dugukolo kan mɔgɔw bɛɛ n'a dɔn ko ala bɛ Israɛl bɔnsɔn fɛ ni mɔgɔw bɛɛ fana n'a dɔn ko matigi mago tɛ npan wala kala wala tama la ka kɛlɛ kɛ ni u ye ka se sɔrɔ katuguni matigi ye ni kɛlɛ kuntigi ye a n'a aw don an bolo o filisikaw wulila ko a bɛ gɛrɛ dawuda la dawuda teliyara ka boli ka taa juguw fan fɛ ka filisikaw kunbɛn a ye a ka ntanfura minɛ a bolo ka a bolo don a ka bɔrɛ kɔnɔ ka kabakuru kelen ta ka o fili ka filisika gosi a ten na o kabakuru donna a ten na Goliath binna a ɲɛda kan duguma. Nous sommes ici à une période assez importante de l'histoire d'Israël. Nin kɛra Adama wagati nafama ye Israël ka tariku kɔnɔ. Jusqu'ici, le peuple de Dieu était dirigé par Dieu lui-même. Fo kana se o wagati ma Ala ka jamakulu ɲɛminɛlen kun do Ala yɛrɛ kun fɛ. Au point qu'on peut parler de théocratie. Fo o wagati la an bɛ se k'a fɔ ko marakɛba tun ye Ala ye. Mais à un moment donné, nka wagati dɔ nana se les enfants d'Israël ont demandé à avoir un roi. Israël denw yɛrɛ ye a ɲini ko masakɛ ka di olu ma o tɔgɔ la. Bien que cela a attristé le serviteur de Dieu Samuel, hali k'a sɔrɔ o kuma ye Ala ka baarakɛla Samuel dusu kasi. Dieu lui a dit d'aller dans ce sens. Ala ko Samuel ma sɔn o ka fɛn ɲinilen ma. Et le premier roi qui va lui être donné s'appelle Saül. Ani Israël denw ye masakɛ fɔlɔ min sɔrɔ o tɔgɔ ye ko Saül. Et quand ce roi a pris fonction, tuma min na ni o masakɛ y'a ka masaya daminɛ, et qu'il a commencé à diriger le peuple de Dieu, k'a daminɛ ka mara Ala ka jama mara o waati la, sous l'autorité de Dieu, ani o mara kɛla Ala yɛrɛ ka kuntigiya kɔnɔ, les peuples voisins, ayiwa siya minnu bɛ u kɛrɛfɛ, de temps en temps leur livraient la guerre. tuma ni tuma olu tun bɛ Israël denw kɛlɛ. Mais en consultant Dieu, nka tuma min na ni Israël denw tun bɛ gɛrɛ Ala la, ils avaient toujours la victoire. Ala tun bɛ se di u ma tuma bɛɛ. Et souvent, c'était au bout d'un beaucoup de pertes de vie humaine. Ani tuma caman na o se tun bɛ sɔrɔ ka d'a kan o b'a sɔrɔ maa caman halakira ka bɔnɛ o niw la ka ban. Mais le texte que nous avons lu nka an ye yɔrɔ min kalan nin waati in na, s'inscrit dans une de ces guerres, cette fois-ci avec les Philistins. o sɛbɛnna ayiwa kɛlɛ dɔ hukumu kɔnɔna na, kɛlɛ min kɛra ni filistikaw ye. Les Philistins ont cherché la guerre. Filistikaw ye kɛlɛ ɲini Israël la. Saül et ses combattants ont essayé de les repousser. ayiwa Saïlu ni a ka kɛlɛkɛcɛw olu ye cogo ɲini ka filistikaw ɲɔni. À un moment donné, ils se sont trouvés face à face. a yɛrɛ nana se wagati ma sa fo kɛlɛbolo fila ninnu u bɛ ka ɲɔgɔn lajɛ. Chacun sur une montagne et se faire face. Kɛlɛbolo tɔ kelen bɛ kulu fan dɔ fɛ, tɔ kelen dɔ bɛ kulu fan dɔ wɛrɛ fɛ. La vallée au milieu des deux collines. ayiwa jɛkɛnɛ de bɛ kulu fila furancɛ la. À un moment donné, wagati dɔ nana se quelqu'un des Philistins sort du groupe ayiwa filistikaw ka cɛ dɔ bɔra tɔw cɛma et il lance un défi. ani ka ayiwa gɛrɛntɛ da Israël kan. Il demande aux Israéliens, a ye min fɔ Israël denw ye o ye nin ye ko, au lieu qu'ils se mettent tous à se battre sani a k'a kɛ ko kɛlɛbolo fila ka to ka ɲɔgɔn kɛlɛ, et qu'il y ait beaucoup de pertes en vie humaine, walisa mɔgɔ caman ni kana na bɔnɔ sa, il a demandé à ce qu'il ait un choix. ayiwa u ko ɲɛnatomoli ka kɛ, Et il propose, ani a ye lafilɛli min kɛ o ye nin ye. lui, il va être celui qui va venir au nom des Philistins ale yɛrɛ kun ale bɛna filistikaw tɔgɔ la, et que les Israélites aussi trouvent un combattant. ani Israël denw olu fana ka u tɔgɔ la kɛlɛkɛcɛ ɲini. Et le vainqueur sera celui qui va diriger sur l'autre groupe. ni kɛlɛkɛcɛ fila ninnu na minnu mana se sɔrɔ sa, ayiwa o de na a ka mara boli se sɔrɔlenw kan. Ceci a été convenu ayiwa bɛn kɛra o kan, et ça a failli poser beaucoup de problèmes. nka a dɔrɔn a laban tun bɛna kɛ a damagɛlɛya ye dɛ.
Quand vous lisez le chapitre 17, à partir du verset 1 et du verset 7, n'i bɛ ayiwa sura 17 k'a daminɛ verset 1 na ka se 2 ma. l'homme qui se propose s'appelle Goliath. Ayiwa cɛ min bɔla Filisikaw tɔgɔ la, ale tɔgɔ ye Goliathi. Et il n'est pas n'importe qui. O dun tɛ a damana maa ye ten dɛ. C'est un homme qui a à peu près 6 mètres. Ayiwa mɔgɔ dɔ min janya ye ayiwa nɔgɔn ye 6 ɲɔgɔn ye. Et qui est vraiment gros. Ani a sɛbɛkɔrɔ ka bon. Gros et grand. A ka bon, a ka jan. Un homme qui a fait beaucoup de guerres. Ayiwa cɛ dɔ min ye kɛlɛ caman kɛ a degeli kɛlɛ la. Et il venait de la petite ville de Gath. A tun bɛ bɔ dugu misɛnnin min na o tɔgɔ ye ko Gad. Sur sa tête, un casque d'airain. Ayiwa ziranɛgɛ ayiwa kasiki tun b'a kun na. Une cuirasse à écailles du poids de 5000 cycles d'airain. Ani a disi la min bɛ a disi datugu walasa k'a tanga biyɛnw ma ayiwa o fana tun ye a damabelebeleba ye. Les pieds étaient bien protégés. A sew ni a worow bɛɛ kun lakanalen don. Il avait un javelot d'airain. Ayiwa ko ziranɛgɛ taman dɔ tun bɛ a bolo. Et le bois de sa lance était comme une ensouffle de tisserand. Ani a ka o ziranɛgɛ taman in o bɛ i n'a fɔ gesedala ka baara kɛlen dɔ. C'était vraiment lourd. Tiɲɛ ka fɔ a sɛbɛkɔrɔ kun ka girin. Et le verset 8 nous dit, verset 8 b'a fɔ an ye ko. Il s'arrêta et s'adressa aux troupeaux d'Israël. Aux troupes d'Israël. A y'i jɔ ani ka i kan labɔ ka lase Israɛldenw ma. Il leur cria. A ye nin fɔ u ye. Pourquoi sortez-vous pour vous ranger en bataille? Ko mun y'a to aw bɛ bɔ walasa kana kɛlɛ kɛ? Ne suis-je pas le Philistin? Yala ne tɛ Filistika ye wa? Et n'êtes-vous pas des esclaves de Saül? Wa aw dun tɛ Sayulu ka jɔnw ye wa? Choisissez un homme qui descend contre moi. A ye mɔgɔ ɲɛna tɔmɔ aw cɛma min bɛ jigin ka na kɛlɛ kɛ ne fɛ. S'il peut me battre n'a sera ka ne bugɔ et qu'il me tue, ani ka ne faga, nous vous serons assujettis. o la n'o kɛra anw na to aw ka jɔnya la. Mais si je l'emporte sur lui nka ne ye se sɔrɔ a kan et que je le tue, ani ne y'a faga, vous nous serez assujettis. wa aw fana na to anw ka jɔnya la. Le Philistin dit encore, Ayiwa Filistika ye nin fɔ tuguni ko. je jette en ce jour un défi à l'armée d'Israël. Ayiwa ko ne bɛ nin fɔ Israël kɛlɛbolo ye ko. Donnez-moi un homme A ye cɛ dɔ di ne ma. et nous nous battrons ensemble. Ne ni min na kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Le verset 11. Verset 11. Saül et tout Israël entendirent ces paroles du Philistin et ils furent effrayés et saisis d'une grande Ko crainte. Sayul ani Israël bɛɛ ye o Filistin ka kuma mɛn kuma min na u ja tigɛra ani u siranna kosɛbɛ. Mes chers amis, Ne balima teriw, où est parti le Dieu d'Israël? Israël ka Ala taara min? Celui qui a fait ses preuves O Ala min ye a nɔ jira des années et des années san caman tɛmɛlenw kɔnɔ, et qui a fait des merveilles o min ye kabakow kɛ dans le désert, ayiwa kungokolo kɔnɔ, qui leur a donné la victoire sur tous les rois qu'ils ont rencontrés en venant à o Ala Canaan. min ye sɛbɛya di u ma masakɛw caman kan tuma min na u b'a la ka na ka na. Maintenant, voilà le défi. Ɔ nin wagati in na sa gɛlɛya kun bɔlen filɛ. Un homme qui va se battre contre Goliath. Ayiwa jɔn na bɔ ka Goliath kɛlɛ. Au lieu que quelqu'un sorte aussi comme il a fait, Ɔ Goliath bɔla, ɔ sani mɔgɔ wɛrɛ de ka fana ka bɔ Israël cɛma sa, ils furent effrayés et saisis d'une grande crainte. olu ma mɔgɔ di nka o siranna ka u jatigɛ. Regardez des combattants frileux, Aw m'a ye ayiwa kɛlɛkɛcɛ siranlenw, des gens qui sont venus pour perdre leur vie en principe pour le pays. minnu nana walasa ka u ni di u ka jamana kosɔn. Ils sont venus pour se battre. Olu nana kɛlɛ de kama. L'occasion leur est donnée. Wa cogo de dilen ma o filɛ nin ye k'u ka kɛlɛ kɛ. Et comment est-ce qu'on peut expliquer ce comportement? A dun bɛ se ka faamu cogo di ko olu ka nin siranya in ko k'o faamu. C'est pour cela que j'ai voulu intituler notre méditation d'aujourd'hui O de kosɔn an ka bi kumakun n y'a kumakunba kɛ nin ye. Le vrai Dieu délivre toujours. Ala sɛbɛman bɛ tilali kɛ tuma bɛɛ. Et c'est ce qu'ils ont oublié. Wa Israɛldenw kun ɲinɛna o kɔ. Mais Dieu étant toujours celui qui règne Nka k'a d'a kan Ala bɛ to masaya la kudayi et qui connaît toutes choses, ani min bɛ fɛn bɛɛ dɔn. bien qu'il n'a pas été consulté cette fois-ci, Hali k'a sɔrɔ Israɛldenw ma taa a lajɛ nin waati in na.
il ne laissera pas les choses comme telles. Ala tɛna kow to o cogo la dɛ. Voilà qu'un vieux homme du nom d'Isaïe, A filɛ cɛkɔrɔba dɔ min tɔgɔ ko Isayi. ne le confondez pas avec le prophète Ésaïe. Aw kana ni kira Isayi ɲagami ɲɔgɔn na dɛ. Il s'agit d'Isaïe An bɛ ka kuma cɛkɔrɔba min kɔlɔ o tɔgɔ ye Isayi. qui a 8 enfants, Ayiwa den 8 bɛ min bolo. dont le plus jeune s'appelle David. Wa o bɛɛ la funankɛni o de tun ye Dawuda ye. En fait, David servait Saül Ayiwa Dawuda tun bɛ baara kɛ Sayul de ye. parce qu'il est dit qu'un esprit mauvais se saisissait de lui de temps en temps. Sabula a fɔra ko ni jugu dɔ tun bɛ dankari kɛ Sayul la tuma ni tuma. Et c'est David avec la harpe qui chantait pour qu'il soit soulagé. Ani Dawuda tun bɛ na k'a ka nkɔni fɔ masakɛ Sayulu ye walisa a ka se ka hɔrɔnya. Mais comme ils sont partis en bataille, Nka a filɛ k'a d'a kan u taara kɛlɛdaga la. David revient à la maison, Dawuda kɔ segira so. reprend son travail, A tɛmɛna ni a ka baarakɛta ye. qui est de paître les animaux. Min tun ye ka i janto baganw na ka baganw gɛn. Mais voilà que 40 jours passent, Nka tile 40 tɛmɛlen kɔ aucune nouvelle. kunnafoniya foyi ma sɔrɔ. Qu'est-ce qui se passe? Mun de kɛra? Isaïe demande alors à David Isayi y'a fɔ Dawuda ye ko de prendre quelques repas, a ka dumunifɛn dɔw ta d'aller sur le champ ka taa kɛlɛdaga la pour qu'il soit informé de la manière dont ses enfants se tiennent. walisa ka taa a denw kunnafoniya lakika dɔn. Et David donc arrive au camp. Dawuda sera kɛlɛdaga la tuma min Voilà que Goliath sort. o bɛnna ni Goliyati bɔkuma ye. Et il commence encore à menacer le peuple de Ani Dieu. Goliyati bɔlen a y'a daminɛ tun ka dankari kɛ Ala ka jamakulu la. David confie ce qu'il a amené au gardien David kun taara ni dumuni minnu ye a n'a ka minɛnw a y'olu to maa dɔ bolo et il vient constater les faits. ka na ka i ɲɛ da kow kan. Après avoir écouté Goliath, A kɛlen ka Goliyati lamɛn tuma min son cœur brûle. a dusu bɔra. Tout simplement parce qu'il n'a pas pu concevoir quelqu'un qui n'est pas circoncis puisse insulter le peuple de Dieu. A dusu bɔra ka da fɛn min kan o ye nin ye sabula a ma se k'a faamu cogo si ko cɛ bolokobali ka se ka Ala ka jama senuma neni. Et qu'il n'y a personne dans le camp des Israélites qui puisse relever le défi. Ani k'a ye k'a fɔ mɔgɔ si de ma sɔrɔ Israɛl denw cɛma minnu bɛ se ka wuli k'i jɔ. Et il a demandé, A ye ɲininkali kɛ. qu'est-ce qui arrivera à celui qui va combattre ce Ni Philistin? mɔgɔ min ye ni kɛlɛ kɛ ni cɛ fɛ ka se sɔrɔ a kan mun de bɛ di o tigilamɔgɔ ma. Déjà, de gauche à droite, on racontait que Aïwa. celui qui va gagner la guerre Kunnafoniyaw tun b'a la ka di kɛrɛfɛ ko ni mɔgɔ min sera ka se sɔrɔ Goliyati kan va être bien reçu par le roi. ko masakɛ na o minɛ ka ɲɛ. Non seulement lui, mais toute sa famille. O ale yɛrɛ kelen dɔrɔn tɛ nka ni a ka du bɛɛ n'a minɛ ka ɲɛ Et que masakɛ le fɛ. roi lui donnerait même sa fille Wa en fo o mariage. bɛɛ yɛrɛ la masakɛ na sɔn ka a denmuso di a ma furu la. Mais il n'écoute pas, il continue encore. Nka o si ma Dawuda bɔ a taara ɲɛ halisa ɲininkaliw la. Et devant encore les insultes de ce Philistin, Nka ka n'a ye halisa ni Filisiteka ka nɛniw ɲɛkɔrɔ David ne supporte plus. Dawuda tun tɛ se ka a to ko kɛbali ye. Et il propose ses services. Ani a ka dɔnta ni a ka seko ye min ye a y'o fɔ. Saül ayant entendu parler de lui, Tuma min na ni Sahɛlu y'a mɛn k'a fɔ ayiwa nin ye Dawuda ko ye lui fait appel a y'a wele pour lui dire, David, attention, k'a fɔ Dawuda i yɛrɛ kɔlɔsi dɛ. cet homme, je le connais. Ni cɛ in ne b'a dɔn C'est un homme de guerre ayiwa kɛlɛkɛcɛ don qui est très expérimenté. min bɛ kɛlɛ sɛbɛkɔrɔ dɔn. Et pour le vaincre, Walisa ka se sɔrɔ a kan il faut avoir les mêmes notions, sinon plus que lui. fo a ka sɔrɔ kɛlɛ dɔnniya b'i la wala i ka kɛlɛ dɔnniya ka tɛmɛ a taw kan. Or, toi, tu es jeune. E dun ye denmisɛn ye Comment est-ce que tu vas affronter Goliath? e bɛ se ka Goliyati kɛlɛ cogo di. Dieu merci, Barika Ala ye David savait se reposer sur ce que Dieu a fait dans sa vie. barika Ala ye sabula Dawuda tun bɛ se ka i jigi da Ala ka wale kɛlenw kan a ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Il se rappelle qu'en tant que berger, A y'i hakili jigi k'a fɔ tuma min na a bɛ baganw nɔfɛ l'Éternel a délivré de la bouche de beaucoup de situations. ayiwa ko matigi ye a tila ka bɔ fɛn caman na. Il parle du lion,
Il parle de l'ours. Et il dit qu'à chaque fois que ces animaux ont été en danger, il s'est attaqué à ces animaux féroces. Et Dieu l'a délivré. De la même manière, c'est un circoncis qui est en train d'insulter Dieu. Dieu va le délivrer de ce Philistin. Saül consent. Et on prépare David militairement. On va amener l'armure de Saül. Quand David va les porter, en voulant bouger le pied, ce n'était pas possible. C'était trop lourd pour lui. Je vois à travers cette situation une portée biologique. Quand les missions sont venues, ils ont adopté leur principe de travail. Ils ont créé beaucoup de situations heureuses, des imprimeries, des écoles, des hôpitaux même. Et quand ils sont partis, ceci était l'héritage de l'Église qui n'était pas préparé pour ce faire. Et ce n'était plus surprenant que toutes ces choses se sont fermées les uns après les autres. Parce que l'armure était grande. Et David peut nous instruire dans ce sens. Mais revenons à notre texte. David n'arrive pas à bouger avec l'armure de Saül. Il les enlève et il prend seulement une fraude et 5 pierres. Et il dit qu'il est prêt. D'un côté, Goliath, un homme de 6 mètres. Et de l'autre côté, un petit David. Quand David se présente, Goliath le regarde. Et dit, mais qu'est-ce qui se passe? C'est ce qu'on a lu au verset 42. Le Philistin regarda et lorsqu'il aperçut David, il le méprisa, ne voyant en lui qu'un enfant blond et d'une belle figure. Mais ce qu'il ne connaissait pas, c'est que Dieu travaillait avec David. Et l'espérance de David était en Dieu. Et il sait que Dieu délivre toujours. Et il ne laissera pas entre les mains de Philistins. Tu viens à moi, je te donnerai la chair aux oiseaux du ciel et aux bêtes des champs. Et entre-temps, il a juré par le nom de ses dieux. Disons au nom de ses idoles. Et David riposte. Tu marches contre moi avec l'épée, la lance et le javelot. Et je marche contre toi au nom de l'Éternel des armées, du Dieu de l'armée d'Israël que tu as insulté.
o min ye Israel kɛlɛkɛcɛ ala sɛbɛman ye i ye o min nɛni. Goliath avait insulté les Israélites. Goliath tun ye Israɛldenw nɛni dɛ. Et David voit à travers cette insulte qu'en insultant le peuple de Dieu, c'est à Dieu qu'il s'est attaqué. Dawuda de y'a faamu ko tuma min na ni Goliath b'a la ka ala denw nɛni a b'a la ka ala yɛrɛ de nɛni Et ten. c'est pour cela qu'il dit qu'aujourd'hui, O de kosɔn Dawuda ko bi l'Éternel te livre entre mes mains. matigi na e don ne bolo bi. Je t'abattrai, Ne na i bugɔ je couperai ta tête. ka i kunkolo tigɛ. Aujourd'hui, je donnerai tes cadavres aux champs, aux Philistins, aux oiseaux, et tu seras à ma merci. Ne ko bi ne na e su di Filistikaw kɛlɛkɛcɛw bɛɛ u suw bɛɛ di sanfɛ kɔnɔw ani kungo kɔnɔ waraw bɛɛ ma. Et toute la terre saura qu'Israël a un Dieu. Ani dugukolo kan mɔgɔw bɛɛ n'a dɔn ko ala bɛ Israɛl bɔnsɔn fɛ dɛ. Toute la terre connaîtra que Israël a un Dieu. Dugukolo bɛɛ n'a dɔn ko ala bɛ Israɛl bɔnsɔn fɛ. Les autres nations reposent leur force sur leur idole. Ayiwa siya tɔw bɛ u jigi da u ka bɔtɔfɛnw kan. Des dieux qu'eux-mêmes ont créés U yɛrɛ ye o ala minnu dilan u yɛrɛ et ye. qu'ils sont en train de servir. Ani ka baara kɛ o alaw ye. Mais Israël est un peuple élu, Nka Israël ye ala ka siya ɲɛna mis à tɔmɔden ye. part par Dieu. Ala yɛrɛ ye min bila dan na. Et on ne peut pas impunément insulter ce peuple sans que Dieu réagisse. Wa i tɛ se ka o Israɛldenw sɛbɛkɔrɔ nɛni ten ka sɔrɔ i ma dankari kɛ ala la ko ni ala ma wuli k'i jɔ. Et le verset 47 dit, Verset 47 bɛ et nin fɔ. toute cette multitude saura que ce n'est ni par l'épée, Ko ni mɔgɔw bɛɛ n'a dɔn ko ni par la lance ko matigi tɛna tilali kɛ ni pan ye wala ni kala ye. que l'Éternel sauve. Ko matigi tɛ tilali kɛ ni pan ye kala ani tama ye. Car la victoire appartient à l'Éternel Sabula sɛbɛya bɛɛ ye an matigi ta ye. et il vous livre entre nos mains. Ani matigi bɛ aw don anw bolo bi. Le défi est lancé. Ayiwa Dawuda ye nin fɔ. Le verset 48 dit, aussitôt le Philistin s'est mis en mouvement. Ayiwa o verset 49 ko o yɔrɔnin kelen ye Filisitikaw wulila k'i jɔ. Il pensait et il était convaincu qu'il allait vaincre David. A tun bɛ miiri ale ani a jɛyalen kun da la k'a bɛ se ka se sɔrɔ Dawuda kan. En un temps record, il va mettre fin à sa vie. Ko a bɛna Dawuda halaki yɔrɔnin kelen. Mais David, se reposant sur Dieu, Nka Dawuda k'a jigi dalen to ala kan. prend dans sa gibecière une pierre, A ye kabakuru dɔ ta ka bɔ a ka bɔrɛ kɔnɔ. met ça dans sa fronde K'o bila a ka danfara la. et lance cela vers le Philistin. Ani ka o kɛru Filisitika ma. Et ce caillou va directement toucher la partie non protégée du Philistin. Ani o kabakuru taara Filisitika ten na ayiwa a kuma yɔrɔ min lakana fewu. Imaginez-vous que tout était couvert. Aw y'a faamu k'a fɔ Filisitika fari bɛɛ datugulen kun don. Il n'y a que le seul front qui reste. Yɔrɔnin kelen min bɛ yen ni o ma datugu o kun ye ten ye. Et la pierre qui a été lancée Ani kabakuru min filila va directement vers le front. o de taara a ten kɔnɔ. Comme le disait un prédicateur, I ko wajulikɛla dɔ tun bɛ nin fɔ ko Dieu saisit cette pierre ko ala ye nin kabakuru ta et l'oriente vers la partie visible et attaque Goliath. ani ka o kabakuru ta k'a ɲɛsin Goliyati fari yɔrɔ yeta ma n'o y'a ten ye ani ka se sɔrɔ a kan. Cela n'est pas écrit. O sɛbɛnlen tɛ dɛ. C'est dans une méditation qu'on arrive à cette conclusion. Ayiwa hakilijagabɔ ala ka kuma na o de ye an se nin hakilila ma. Donc, la pierre lancée Kabakuru min filila ten attaque le Philistin en plein front o taara Filisitika minɛ a ten na. et il tombe, O yɔrɔnin kelen a binna dugu ma raide mort. ka sa. David court. Dawuda bolila. Il vient, il tire le couteau même du Philistin. A nana ka na Filisitika yɛrɛ ka tama bɔ a la. Il coupe sa tête K'a kunkolo tigɛ ni o et ye. peut le montrer à tout le monde. Ani k'o jira bɛɛ kelen kelen na. On n'insulte pas Dieu impunément. Mɔgɔ si tɛ se ka ala nɛni ten gansan. Et montrant à tous que le Dieu d'Israël délivre toujours. Ani Dawuda y'o jira k'a fɔ ko Israɛl ka ala bɛ kisili kɛ tuma bɛɛ. Et cela est vrai jusqu'aujourd'hui. Wa o ye tiɲɛ ye fo bi. Dieu délivre toujours son peuple. Ala bɛ a ka jama kisi don o don. Et nous avons cette promesse forte
avec Jésus-Christ. ani Yesu Krista ye ni lahidu barkaman ta an ye. Je m'en vais auprès du Père, A ko ne bɛ taa ne fa ma, mais vous ne serez pas seul. nka aw tɛna to aw kelen na. Quand je serai parti, Ni ne taara tuma min, je vous enverrai un consolateur ne na ayiwa dɛmɛbaa ci aw ma, et vous vivrez éternellement avec lui. ani aw na to o fɛ kudayi. Il va vous réconforter, O dɛmɛbaa na aw dɛmɛ il va vous ressourcer, ka aw barika bonya, il va vous aider à mieux me comprendre. ka aw dɛmɛ ka ne Yesu Krista dɔn Et il halisa. va faire en sorte que je puisse aussi bien vous comprendre. Ani a bɛ kɛ sababu ye walasa ka aw fana dɔn ka ɲɛ. Parce qu'il est en mesure de prendre vos prières et les mettre dans une enveloppe que je peux recevoir. Sabula ni o dɛmɛbaa bɛ se ka aw ka daliliw ta k'aw bila foroko kɔnɔ k'aw lase ne ma, ne bɛ se ka sɔn min ma, Et vous exaucer. ani ka aw jaabi. La victoire a changé de camp. I m'a ye se sɔrɔli yɛlɛmana ayiwa fan wɛrɛ fɛ dɛ. Ceux-là qui étaient peureux Minnu kun sirannen don, et qui tremblaient, n'u tun b'a la ka yɛrɛyɛrɛ, quand ils ont vu la tête de Goliath en haut, tuma min na u ye Goliyati kunkolo tigɛlen ye sanfɛ, ils ont commencé à poursuivre les Philistins u y'a daminɛ sisan ka tugu Filisika tɔw et kɔ, les ont battus jusque dans leur dernier ani k'u retranchement. sɛbɛkɔrɔ bugɔ fo o laban na. David va être reçu par Saül Ayi o kɔ Dawuda taara Sayulu ye Dawuda wele, et les récompenses promises lui seront accordées. ani a fɔra ko donbolo minnu labɛnna olu dira a ma. Mes chers amis, ceci me fait penser à une situation que nous vivons. Ne balima teriw, nin bɛ ne hakili jigin wale fɛn dɔ la an b'a la ka tɛmɛ min sira fɛ. Notre marche terrestre n'est pas facile. An ka dugukolo kan taama ma nɔgɔ dɛ. Il y aura beaucoup d'embûches. Ayiwa sentalo yɔrɔw ka ca, Il y aura beaucoup de difficultés. ani tɔɔrɔkow ka ca. C'est pour cela qu'il nous a été dit Oh, de de prendre kosɔn- les armes spirituelles O de kosɔn a fɔra an ye ko k'an ka ni senu la kɛlɛkɛminɛnw ta, et de combattre le bon combat ani ka kɛlɛ ɲuman kɛ, en gardant la foi. ka an nɔrɔlen to danaya la. Et si nous pouvons vivre en Dieu, Ni an bɛ se ka ɲɛnamaya Ala la, de par le fait que nous acceptons la parole de Dieu telle qu'elle est, k'a da kan an sɔnna Ala ka kuma ma i ko a fɔra an ye cogo que min, nous avons accepté que Jésus-Christ est mort et ressuscité à Ani- cause de nos ani péchés. ka sɔn an ma ko Yesu Krista sara ani ka kunu an ka jurumuw kosɔn. Notre marche terrestre peut être difficile, mais nous sortirons toujours An ka victorieux. dugukolo kan taama bɛ se ka gɛlɛya nka an na kɛ sesɔrɔbaw ye a laban na. Parce qu'avec le Dieu d'Israël, nous sortirons toujours vainqueurs. Sabula ka an ni Israɛl Ala to ɲɔgɔn fɛ, Israɛl ka Ala to ɲɔgɔn fɛ, De la an même na kɛ manière qu'il a sesɔrɔbaw ye. fait ses preuves dans le passé, K'a ye k'a fɔ a y'a ka sesɔrɔli walew jira de la même wagati tɛmɛnenw na manière, cogo il est min, en train de faire ses preuves o aujourd'hui. wagati kelen ani o cogoya kelen na a b'a ka sesɔrɔli walew jira bi. La question que j'ai envie de vous poser N b'a fɛ ka ɲininkali min tengu aw la o filɛ et nin que ye. je me pose Ani ne yɛrɛ bɛ ɲininkali min kɛ n yɛrɛ la o filɛ. au moment où nous sommes sur ce terrain de bataille. K'an to ni kɛlɛdaga la, Sommes-nous des frileux comme les soldats de Saül yala an ye maa siranlenw ye i ko Sayulu ka kɛlɛkɛcɛw, ou bien sommes-nous des hommes et des femmes engagés à l'image de David wala an ye cɛw kɛlɛkɛcɛw ye cɛw ani musow minnu sɛbɛkɔrɔ cɛsirilen ye ko Dawuda, prêts à nous battre minnu bɛ sɔn k'aw yɛrɛ di kɛlɛ kama jusqu'à la fin? ka se fo a dan na. Oui, Awɔ, l'Église, de par son histoire, n'i ye egilizi ka tarikiw ma filɛ, nous apprend que les choses n'ont jamais été faciles. o bɛɛ y'a jira n na k'a fɔ kow ma deli ka nɔgɔya dɛ. Mais les difficultés n'ont jamais fermé l'Église. Nka bada gɛlɛyaw ma se ka se sɔrɔ egilizi Les kan. difficultés n'ont jamais détruit l'Église. Gɛlɛyaw ma se ka egilizi tiɲɛ bada. Sinon, à un moment donné, Sinon wagati dɔ kɛra, on essayait de tuer tous les chrétiens. o tun ye cogo bɛɛ kɛ ka kerecɛnw bɛɛ faga. Et quelqu'un leur dira, Ani dɔ ye nin fɔ u ye ko, vous pouvez nous tuer comme vous voulez. aw bɛ se ka anw faga i ko a ka di aw ye cogo min. Mais le sang d'un chrétien, c'est comme un engrais. Nka kerecɛn kelen kelen bɛɛ joli o bɛ i n'a fɔ o ye adama nɔgɔ ye. Quand un sang tombe, Ni joli une dɔ goutte tombe, ni joli tɔni dɔ bɛnna dugu ma, sang germe. ayiwa maa caman de bɛ falen o waati la. Et Kimi cela ɲɔgɔn bɛ n'a fait falen. qu'agrandir l'Église. Wa o bɛ kɛ sababu ye ka egilizi bonya de. Oui, mes chers amis, Awɔ ne teriw, avec ces difficultés, ka nin gɛlɛya in to an da la,
Qui est ton Goliath aujourd'hui? Yala e ka Goliath ye jumɛn ye? Au niveau national, N'i y'a ta jamana kunda, au niveau local, n'i y'a ta yɛrɛkɔrɔ kunda, au niveau familial, hali kana se du kɔnɔna ma, au niveau du travail, kana se baarakɛyɔrɔ ma, qui est ton Goliath? jɔn de ye i ka Goliath ye dɛ? Quand tu veux aller au service, N'i b'a fɛ ka taa baara la, quand tu veux aller à un endroit donné, n'i b'a fɛ ka taa yɔrɔ dɔ la, qui te fait tant peur i bɛ jɔn de bɛ i lasiran tuma au bɛɛ, point que tu es obligé de changer de carré. fo a laban i bɛ i taamasiraw falen falen. Je voulais parler de rue N bɛ fɛ ka kuma bɔlɔnw ko la, pour ne pas rencontrer le Goliath. wa ka siran ka kɛ bɔlɔn falen ye walasa i ni Goliath kana bɛn. Au lieu de l'affronter. Nka i kan ka Goliath kunbɛn de, Parce que le Dieu que tu sers, sabula i bɛ baara kɛ Ala min ye o bɛ kisili kɛ tuma bɛɛ. que le Seigneur nous aide Matigi yɛrɛ ka an dɛmɛ à avoir un discernement. walasa an ka faranfasili sɔrɔ. Nous ne provoquons pas les choses. Ayiwa an tɛ kow bila u sen kan k'a Mais dabɔ kama quand ka nous bila sommes sen kan. provoqués, nous répondons Nka ni fɛnw ye an sɔrɔ an bɛ wuli k'an jɔ. en espérant que Dieu va nous soutenir An ka wuli ka jɔ bi kɛ k'an jigi dalen to Ala kan ale min bɛ na an dɛmɛ. et nous donner la porte de sortie à tous nos problèmes. Ani ka bɔda di an ma an ka gɛlɛyaw bɛɛ la. En terminant, Ka nin kuma kun cɛ, laissez-moi vous dire que mon Dieu est plus grand que tes problèmes. a y'a to n ka nin fɔ a ye ko ne ka Ala barika bɛ o la ka tɛmɛ i ka gɛlɛyaw kan. J'avais cet écriteau-là sur un de mes sacs Nin sɛbɛnlen tun bɛ ne ka npalan dɔ kan. et j'ai perdu le sac avec beaucoup d'argent Ani n ka o wari n ka o npalan tununna ka wari caman to a kɔnɔ. qui ne m'appartenait même pas du tout. Hali ka sɔrɔ o yɛrɛ tun tɛ n ta ye fana koyi. J'ai eu peur. N siranna kosɛbɛ. Les enfants ont ramassé le sac. Ayiwa denmisɛnnin dɔw ye npalan in ta n kɔfɛ. Ils ont amené ça à leur papa. O taara n'a ye k'a di u facɛ ma. Et quand le papa a lu « Mon Dieu est plus grand que ton problème », Tuma min na ni u facɛ y'a kala k'a fɔ ne ka Ala barika ka bon ni ka gɛlɛyaw il ye. dit ça doit être pour un chrétien. A ko nin npalan in ye chrétien dɔ ta ye. Et il dit les problèmes que moi j'ai aujourd'hui A ko gɛlɛya minnu bɛ ne kan bi, sont tels que si son Dieu peut me venir en aide, olu ka bon cogo min na ni chrétienkɛ in ka Ala bɛ se ka na ne dɛmɛ, je vais apporter ce sac. ne à un bɛ taa chrétien. nin npalan in di a chrétienkɛ ma. Heureusement, j'avais mes pièces dedans. Ala barika la n ka ayiwa papiyew tun b'a kɔnɔ. Les 10 chrétiens ayant vu mes pièces est venu me les remettre. Ayiwa min ye papiye ninnu ta o nana ka na o Et kɔsegin ma. avec tous les sous, Ani wari fɛn fɛn tun bɛ npalan in kɔnɔ ka n'a bɛɛ di yan. le Dieu des miracles. Kabakow kɛba Ala. Souvent, on veut chercher les miracles n'importe comment. Tuma caman na an bɛ kabakow ɲini ayiwa fan caman fɛ. Mais chaque jour est un jour de miracle. Nka don bɛɛ ye kabako don ye. Se lever le matin, Ka wuli sɔgɔmada fɛ, faire toutes ses activités dans la ville, k'i ka kɛtaw bɛɛ kɛ dugu kɔnɔ, dans les champs, forow kɔnɔ, et revenir sain et sauf. ani ka kɔsegin so i kɛnɛma. Ça, c'est la grâce de Dieu. O ye Ala ka nɛɛma de ye. Un miracle de O ye Dieu. kabako ye Ala ka kabako. Laissez-moi vous dire encore A y'a to n ka nin fɔ aw ye tun. que notre Dieu est à mesure de répondre à tous nos problèmes. An ka Ala bɛ se ka aw ka gɛlɛya sifaw bɛɛ jaabi. N'allez nulle part. A kana taa yɔrɔ wɛrɛ si. Goliath s'est fié à ses idoles Goliath y'i jigi da a ka batofɛnw kan. et sa tête a été coupée. Ale kunkolo tigɛra. David s'est reposé sur l'Éternel des armées Dawuda y'i jigi da ayiwa matigi Ala kan. et il est sorti victorieux. Ale kɛra sesɔrɔba ye. Veux-tu sortir victorieux? Yala i b'a fɛ ka kɛ sesɔrɔba ye? Repose-toi en Jésus-Christ. I jigi da Yesu Krista kan. Que la paix du Seigneur Jésus Matigi Yesu Krista ka hɛra soit avec vous tous. o ka to aw bɛɛ fɛ. Amen. Amina. Prions. An k'a ladeli. Seigneur, nous te disons merci pour cette parole qui vient d'être annoncée et les explications qui ont été données. Demandons à ton esprit qui est avec nous qu'il puisse maintenant nous diriger, nous conduire, nous aider à mieux te comprendre pour pouvoir mieux te servir. Le monde dans lequel nous vivons n'est pas facile. Il y a beaucoup de défis. Oui, Seigneur, fais en sorte que nous puissions remporter tous les défis qui se présentent à chacun d'entre nous, afin que ton nom soit béni.
Fais en sorte, Seigneur, qu'à cause des actes que nous allons poser et que nous posons chaque jour, les gens puissent te rendre gloire et puissent venir à toi. Oui, Seigneur, nous te confions notre pays qui a fortement besoin de toi en ces temps. Après les élections, avec le coronavirus, avec l'insurrection, oui, Seigneur, agis. Parce que si toi tu agis, la paix reviendra certainement. Et nous savons que tu vas agir, parce que c'est là le cri de cœur de tous tes enfants. Viens, Seigneur. Au nom de Jésus-Christ, nous avons prié. Amen. Amen. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit soient avec vous tous. Amen. Amen. Bon dimanche. Allah ka kari jambela.